maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Boubacar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'a ka wagati cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati seli. Bakuruba kunnafoniw na Orange Money maaw ye latigɛ min kɛ ka kɛɲɛ ni Ascoma maaw ka damakasi ye, o ye min don Direction Générale du Commerce maaw yɔrɔ. An da bɛna don o la fo ka taga se an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min bila sen kan Mopti ani Segu mara la. An da bɛna se o ni a ɲɔgɔnna caman na. Aw ka kunnafoni olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Ascoma maaw ye damakasi sɛbɛn don an ka Direction Générale du Commerce, de la Consommation et de la Concurrence maaw yɔrɔ. Orange Money maaw juguyala ka kɛɲɛ ni u bɛ an ka crédit ni an ka boniso tigɛli min kɛ wagati kunkurunin kɔnɔna la, min o hukumu kɔnɔna la min ye Orange Money maaw ye ka kɛɲɛ ni damakasi sɛbɛnw ye. U ye a latigɛ yani Direction Générale du Commerce maaw ka tila u ka baaraw la k'a jira ko u bɛ nin baara min kɛ ko u bɛna dan sigi a la, ni o ye ka an ka crédit ni an ka boniso tigɛli ko a bɛna jɔ wagati bɛnnen kɔnɔna la. Maa minnu bɛ yen nɔ ni Orange ka PC bɛ u bolo, u ka crédit ani u ka boniso tɛna tigɛ tuguni. O hukumu kɔnɔna la min ye Direction Générale du Commerce, de la Concurrence et de la Consommation ɲɛma ni o ye Zedion Dambele ye. Ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin opérateur de télécommunication tɔw ma minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna la ko u fɛnɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan ka se ka Orange Money ladege jamanadenw ka lafiya kama. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko avril kalo tile 2 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Mopti ani Segu mara la, min ye Kunzanpel ni o bɛ Moptikaw fɛ yen nɔ. An ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka u ka maa dɔw faga ani fana min ye u ka baarakɛminɛn dɔw fana ye u sera ka tiɲɛ an ka vecteur aérien fɛ, ani fana min ye Segu mara bolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Zantɛbugu kungo kɔnɔna min bɛ ni o ye Kɛkɔrɔ kungo kɔnɔna ye. An ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka banbanci wale tigilamɔgɔ maa 15 ka olu faga i n'a fɔ État-major général des armées ye a fɔ cogoya min na. Wa fana a y'a jira ko nin kungo kɔnɔna min filɛ nin banbanci wale tigilamɔgɔw bɛ ta ye kuma caman ka waleya jugu ta ka ɲɛsin jamanadenw ani an ka finitigilakaw ma. Wa a ko k'a b'a da jamanadenw tulo kan ko an ka hakili latigɛ olu finitigilakaw kalikan de don ka lakana sabati jamana yɔrɔ caman na. O hukumu kɔnɔ u mago bɛ an ka dɛmɛw la yaasa baara min kalifara u ma u bɛ se ka o kɛ a kɛcogo la. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko Alamisadon avril kalo tile 2 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Kidali marabolo la, min kɛra sababu ye ka banbanci wale tigilamɔgɔw ka kɛlɛkɛminɛn caman ka u tiɲɛ, ni o dɔ ye u ka mobiliw fo ka taga se u ka moto ani u bɛ maramafɛn minnu ta ka kɛlɛ kɛ an ka finitigilakaw
juguya la ani ka dekun lase jamanadenw ma. O caman de tiɲɛna an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ sababuya la. O kɔfɛ min ye u ka maaw fɛnɛ caman de fagara an ka finitigilakaw fɛ hajirala fana ko o maa fagalen ninnu na min ye u ka ɲɛmaa dɔw ye olu tun b'a la minnu ka baara tun bɛnnen bɛ min ye mugujugu donni ye dugu jukɔrɔ olu ka baara tun bɛnnen bɛ o ma fo ka taga se u ka baara fana tun bɛnnen bɛ ka se ka duruni min ni bamanciwale tigilamɔgɔw bɛ baara kɛ ni a ye an ka finitigilakaw walima jamanadenw juguya la ka o lawuli u kun ka baara bɛnnen bɛ o fɛnɛ ma. O hukumu kɔnɔ état-major général des armées k'a b'a ka cɛdenw fo wa fana ko a b'a da jamanadenw kulo kan ko ale ni a ka cɛdenw kalikan don ka lakana sabati jamana in yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka jamana in ka a bɔ maajugu ninnu ka u daga bɔ an da la an bɛ se ka lafiya cogoya min na jamana in kɔnɔna la. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko arabadon avril kalo tile fɔlɔ san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan marikalakaw fɛ yen nɔ Segu marabolo la ka tatugu bamanciwale tigilamɔgɔw la u ka kan dɔ kɔnɔna la o tun bɛ ka u labɛn yɔrɔ min na yaasa ka se ka taa waleya jugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ani jamanadenw ma. A jirala état-major fɛ ko an ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la min ye u ka maa 50 ɲɔgɔn na o de ye olu fagara an ka finitigilakaw fɛ ani min ye ka in yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛna an ka finitigilakaw fɛ. État-major général des armées y'a ka cɛdenw fo u ka nin baara ɲɛdɔn in na wa fana k'a jira ko o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa bamanciwale tigilamɔgɔw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la ka tɛgɛ kɛ u la hali k'a sɔrɔ maa dɔw bɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa ka se k'u bali o baara in na nka ko olu kalikannen don wa u bɛna n'a lawaleya jamana in kɔnɔ. Tɛnɛndon marisi kalo tile 30 san 2026 an ka kiriko minisiri Mamudu Kasango ye lasigi ɲɛminɛ lasigi min ani a baaraɲɔgɔn tun bɛ ka u ka san 2025 baara bolodalen ka se ka o jira u ni u dɛmɛbaga jɛkuluw la. A kɛnɛ kan min ye u ka secrétaire général ni o Dr Bubakar Sidiki Jara ye fo ka taga se kiri baarakɛla caman ani u ka partenaire technique et financiers caman de tun bɛ lasigi kɛnɛ kan. Min ye Dr Jara ye ale ye kuma ta ale ye a jira ko n'i y'a ye u bɛ ka u ka baara minnu n'u sera ka u boloda san 2025 ka da don o la k'a ɲɛfɔ u n'u dɛmɛbaga jɛkuluw ye ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa cogoya min na u bɛ ka baara min kɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la cogoya min na ani fana ka a jira ko Mali kiriko a baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenya de kɔnɔna la nɔgɔ fosi tɛ a la. A y'a jira ko san 2025 kɔnɔna la u sera ka baara caman de boloda minnu nafa ka bon kosɛbɛ kiri taabolo ma jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni o dɔ ye a y'a jira ko min y'u ka forum national sur la justice o labɛn tako 2nan u sera ka o boloda ani a ye a jira fana min ye Mopti maison de la justice ye o inauguration baaraw u sera ka o boloda san 2025 kɔnɔna la min ye denmisɛnw ka direction de la protection judiciaire ye ko u sera ka o fana création baaraw kɛ ani a y'a jira fana ko min ye an ka kasobon ɲɛmaayaso ni o ye u ka administration ye ka dɔ fara olu ka jala ka u sera ka o baaraw fana kɛ san 2025 kɔnɔna la ani a y'a jira fana ko u ka san 2025 u ye fɛɛrɛ bila sen kan ka se ka médaille d'honneur et du prix de l'intégrité judiciaire feu Daniel A. Tesuge u sera ka o baaraw kɛ ani min ye auditeur 140 fo ka taga se chargé d'huissier 75 olu sera ka ta u ka san 2025 baara bolodalenw kɔnɔna la ani a y'a jira fana ko u ye plateforme numérique dɔ bila sen kan ni o ye bɔlɔlɔ sira ye min u bɛ casier judiciaire ni certificat de nationalité bila o sanfɛ. A y'a jira ko nin baara minnu kɛlen filɛ nin ye nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa olu bɛ ka baara minnu kɛ a bɛ se ka dɔn jamanadenw ni u dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ ani k'a jira fana ko baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jɛlenya de kɔnɔna la nɔgɔ fosi tɛ a la. O kɔfɛ min ye an ka minisiri ye ale yɛrɛ fana ye kuma ta ale y'a jira ko nin baara min filɛ nin ye ko nin tɛ kunfɛtɔ baara ye nin ye baara de ye min nafa ka bon kosɛbɛ olu yɛrɛ ka baara kɔnɔna la sabula a y'a jira ko ɲinan ta tako 3nan
unte do wore ore ka hakilina jigi fana ko wasan ba flan mugan fla mugan sabani mugan aninani bara bulodaluna o hukum konna la aye anyini habara ke nyoko bela jene fe kuka fero bela jene bila senka ni seven fura min fleni a baraw be se ka ke tugu nyumana chuga mina yasa mi u deme baga jekulu ye olu be se ka famiya soro ala fo ka taga se an ka jamana nyamaw yɛrɛ ma dekun ni gɛlɛya min y'u ka baara kɔnɔna la u bɛ se ka o dɔn ani ka se ka fura sɔrɔ a la donna nataw la ka kuma kuncɛ kuma la a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase a baara ɲɔgɔnw ma olu minnu bɛ ka a dɛmɛ ka se ka nin baara in kɛ ani k'a ɲini u fɛ k'u jija halisa u bɛ se cogoya min na kiri baara min kalifalen bɛ u la ka o kɛ jɛlenya kɔnɔna la jamana yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira kama. Bugunikaw fɛ yen nɔ u ka misiriba min bɛ yen nɔ ni o bɛ duguni na kɔnɔna la min ye o silamɛw farala ɲɔgɔn kan jumadon avril kalo tile 3 san 2026 ka kuranɛ kalan belebeleba kɛ jamana in tɔgɔ la yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana in kɔnɔna la basigi o bɛ se ka na cogoya min na min ye bani mɔnɔ cɛ maaw ye u bɔra kosɛbɛ ka taa ni kuranɛ kalanyɔrɔ in na yaasa min ye maliba in ye a bɛ se ka basigi cogoya min na donna nataw la min ye u ka haut conseil min ye Buguni haut conseil Mamadu Tarawele ale ye kuma ta k'a jira ko u ka laɲini tɛ ni kuranɛ kalan in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bɛn ani kelenya ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ an kuntigi yɛrɛ b'a ɲini an fɛ cogoya min kisi ani nɛɛma bɛ a ye ko min ye kuranɛ kalanni ye a nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati gɛlɛnw yɛrɛ kɔnɔna la wa a jirala ko nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kun talen bɛ ka di u ka région gouverneur ni o ye général de brigade Ousmane Wele nka hali ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ a nɔrɔ bilala ni Daramani Jakite ni o ye a ka directeur de cabinet ye o a kɛnɛ ka min ye directeur de cabinet Daramani Jakite ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana ɲɛmaa ma o min kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan bɛn ni kelenya sabatili la an ka jamana kɔnɔna la ani a ye tasi bila fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma olu minnu kɛlen bɛ ka wulikajɔw bila sen kan sanga ni wagati bɛn ni kelenya sabatili la an ka jamana kɔnɔna na ani lakana sabatili la ani a ye a ɲini Bugunikaw fɛ ko u filɛ ka nin baara min daminɛ u ka taga ɲɛ nin na sabula jamana mago bɛ nin na bɛn ani kelenya sabatili la an ka jamana kɔnɔna la. An ka kiri baarakɛla minnu bɛ Kitakaw fɛ yen nɔ olu ye Burulayi Kulubali ɲangini saya ye ni o ye Pɛnde Mɔri ye ka sababuya kɛ a ye a tɔntɔn ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɔnɛ ani na ni o ye a muso 2 ni a denw ye ani maa minnu jɛra ka baara in kɛ ni o ye Bayi Kulubali fo ka taa se Modibo Tarawele ma olu ɲangina ni san 5 kaso ye a jirala ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra décembre kalo tile 6 ka dugu ja tile 7 la san 2025. Iran ani Ameriki kelen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan kabiri sibiri avril kalo tile 4 san 2026 yaasa min ye Ameriki pankuru bolila dɔ ye min bɛ misiyɔnna Iran dugukolo kan ka kɛɲɛ ni Iran finitigilakaw ka wulikajɔ ye u ye min ta ka ɲɛsin nin pankuru in ma min ye nin pankuru bolibaga in ye ale sera ka a yɛrɛ bɔ pankuru in kɔnɔna la ni an b'a fɔ a ma ko a sera k'a yɛrɛ éjecté min ye Iran jamana ɲɛmaaw ye ani Ameriki jamana ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye nin maa kofɔlen ye ale bɛ se ka ye cogoya min na teliya la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ k'an dɛmɛ an ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.